aw ni ce aw ni yatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa septembre kalo tile 11 san 2025 aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan bɛɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni na carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw min b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 9 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen in na k'an ka Mali finitigilakaw ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min kɛra sababu ye ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu b'u ka walejugu kɛ Kayi région kɔnɔna na. Tarata don septembre kalo tile 9 san 2025 an ka Mali finitigilakaw ka patrouille dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da maa 4 yɛrɛ kɔni kan maa 4 minnu minɛ kuma téléphone baden yɛrɛ de kɔni kun bɛ u bolo Lambatara zone kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen ni Kayi région yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ a yirala k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw ye nin maa 4 nin yɛrɛ kɔni minɛ ka d'a kan u bɛ ka bisikiya k'a fɔ ko nin maa 4 ninnu yɛrɛ kɔni olu ye banbaci wale maaw jɛɲɔgɔn dɔw ye. Tarata don septembre kalo tile 9 san 2025 nisɔndiya ale ni lafiya yɛrɛ de kɔni kun bɛ an ka Bamako palais présidentiel yɛrɛ kɔnɔna min bɛ Kuluba mara kɔnɔna na ka d'a kan min an ka jamana polisi fila yɛrɛ kɔni olu kun minɛn bɛ maa dɔw fɛ août kalo tile 14 tɛmɛnen k'an ka Mali finitigilakaw kan opération dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ an ka ni polisi fila ni yɛrɛ kɔni sera ka labila o polisi fila ni yɛrɛ kɔni kunbɛnra furancɛ fanga ɲɛmaa fɛ n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye tarata don septembre kalo tile 9 san 2025 Kuluba palais la ni polisi fila ninnu kun minɛla maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛ août kalo tile 6 tɛmɛnen san 2025 sira min bɛ bɔ Tɔnbɔkutu ne ka taa Douentza yɛrɛ kɔni région kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni maa fila ni yɛrɛ kɔni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 9 san 2025 Kuluba palais la. An ka Mali comité interministériel de gestion de crise maaw ye u ka ɲɔgɔn ye laban min yɛrɛ kɔni kɛ o kɛra septembre kalo tile 4 tɛmɛnen san 2025 ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni na kabini samiyɛ yɛrɛ kɔni daminɛna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bila min bɔra o ko la Secojec maaw bɛ u da se o ma u ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 20,296 olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni ka so tiɲɛna n'olu bɛ kɛnɛmana na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 23 de bɔnɛna o nin na maa 34 olu yɛrɛ de kɔni fɛnɛ joginna ko foro hectare 840 ko tiɲɛni yɛrɛ kɔni donna olu bɛɛ lajɛlen la k'o sababu kɛ ji walankata ye. Ko civil tɛmɛnen septembre kalo tile 7 san 2025 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ maa marifɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn k'olu yɛrɛ de kɔni kun bɛ moto sanfɛ ko ni maa marifɛntigi ni yɛrɛ kɔni nana binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin Maɲandawe sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma ne nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Suni Alibɛri commune kɔnɔna na n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gao région de kɔnɔna na. I n'a fɔ bɛɛ kun sigilen don ni k'a kɔnɔ cogo min tarata don septembre kalo tile 9 san 2025 min ye Emmanuel Macron n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye ale kɔni ye premier ministre kura sugandi a ka jamana kɔnɔna na ka d'a kan min ye premier ministre kura n'o ye François Bayrou yɛrɛ kɔni u ka gouvernement yɛrɛ kɔni dafirila u ka jamana député yɛrɛ kɔni fɛ Emmanuel Macron ale ye maa kura min sugandi ne ka kɛ Faransi ka premier ministre an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o de ye Sébastien Lecornu ni maa kofɔlen tɛ maa dogolen Sébastien Lecornu ale kɔni kun ye Faransi ka finitigiw ka ministre ye wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ kabini ni premier ministre kura yɛrɛ kɔni sigira Faransi jamana kɔnɔna na kunu araba septembre kalo tile 10 san 2025 Faransi jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu ka manifestation yɛrɛ kɔni kɛ u ka jamana kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ min Emmanuel Macron o de ka taga ne ka bɔ fanga la Faransi jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Tarata don septembre kalo tile 9 san 2025 an ka Mali finitigilakaw olu ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ opération min kɛra sababu ye ni ka dimi juguba de don banbaci wale maaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu b'u ka walejuguw kɛ Kayi région kɔnɔna na état-major ka communiqué la min carila septembre kalo tile 9 tɛmɛnen san 2025 état-major kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw ka opération dɔ yɛrɛ kɔni fɛ k'o ye tiɲɛni ba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw dagasigiyɔrɔ dɔ la min kun bɛ Musafa secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen ni Bawule kungo kɔnɔna yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛla la ko nin yɔrɔ kofɔlen ni Jumara ville yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre 75 kan n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jema cercle de kɔnɔna na ko banbaci wale maaw de kun kɛn bɛ ne ka nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni
utiliser ka o kɛ u dogo yɔrɔ ale n'u dagasi yɔrɔ dɔw ye walasa n'u bɛna binkani wale kɛ ni kaɲɛsi finitu ale ni jamana kɔnɔdenw ma u bɛ tɛ o labɛnniw bɛɛ lajɛlen kɛ ni yɔrɔ in na hali ni u ka kɛlɛkɛminɛ u bɛɛ lajɛlen kun maralen yɛrɛ kɔni kun ni yɔrɔ kofɔli in na k'an ka Mali finitigilakaw ye attaque min kɛ ni ka ɲɛsin banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni ma attaque in kɛra an ka Mali finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ de kɔni fɛ ko wa ko in kɛra teliya ko da ye wa baara nɔ in ɲana kosɛbɛ an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ka faraku yɛrɛ kɔni sen fɛ u ye min kɛ ni ka ɲɛsin banbaciwale maaw dagasigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma k'u sera ka banbaciwale maa 10 ani kɔ bɔyanko de bɔnɛ ani na état-major ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye hakilisigi kuma fɔ jamana kɔnɔdenw ye a yira k'a fɔ ko min ye banbaciwale maaw gɛnni ni u nɔna minɛli ye k'alisa o baaraw bɛ ka continuer an ka Mali finitigilakaw fɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko wa u filɛ ni ka ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ tali kɛ an ka Mali finitigilakaw ka sanga ani wagati cɛsiri yɛrɛ kɔni na walasa k'an ka jamana frontière yɛrɛ kɔni lakana ale ni jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka se ka olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na an ka Mali finitigilakaw ka sɛbɛn sɔrɔlen ni opération yɛrɛ kɔni na o ye ɲɛtagaba ye an ka jamana finitigilakaw ka laɲini na ni ka Kayi région yɛrɛ kɔni lakana sabati wa b'a yira na fɛnɛ ko min an ka Mali finitigilakaw olu cɛsirilen don kosɛbɛ ka bɛn ni keleya ale ni lakana yɛrɛ kɔni sabati an ka Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na halisa an bɛ to an ka Mali finitigilakaw ka opération ko hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali finitigilakaw olu ka sanfɛla lakɔlɔsili baara dɔw yɛrɛ kɔnɔna u sera ka u bolo da maa 4 kan tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 9 san 2025 an ka Mali finitigilakaw y'a yira an ka Mali jamana kɔnɔdenw la ko kura yɛrɛ kɔni ko min ye olu ye olu ka jateminɛw ka ca kosɛbɛ ko u bɛ ka opération kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko wa don kofɔli yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali finitigilakaw olu sera ka u bolo da maa 4 yɛrɛ kɔni kan u bɛ ka bisigiya maa 4 minnu na k'a fɔ ko banbaciwale maaw jɛɲɔgɔn don Lambatara zone kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔli ni Kayi région ka surun kosɛbɛ état-major ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni maa 4 ni yɛrɛ kɔni minɛli bɛ kɛ wagati min o y'a sɔrɔ min ye an ka Mali finitigilakaw olu bɛ u ka patrouille yɛrɛ de kɔnɔna ni zone kofɔli in na ko maa 4 minnu minɛla an ka Mali finitigilakaw fɛ u bɛ minɛ wagati min o y'a sɔrɔ téléphone baden de tun bɛ u bolo k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa 4 min minɛna an ka Mali finitigilakaw fɛ o kɔni bɛ an ka autorité maaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan ka d'a kan sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka boli u kan walasa ka se k'a dɔn ni téléphone baden tun bɛ min kɛ u bolo ale n'a sɔrɔ maa ninnu tɛ banbaciwale maaw jɛɲɔgɔn dɔw ye ni saisiba yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ ko ni maa 4 ninnu tun bɛ ka mun de kɛ ni ɲɔgɔnna téléphone baden yɛrɛ kɔnɔna maa caman bɛ ka bisiya k'a fɔ k'i b'a sɔrɔ ko banbaciwale maaw ka guetteur yɛrɛ de kɔni kun don ko walima u kɔni kun bɛ jukɔrɔmadon kɛ ne ka ɲɛsin banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni ma ni kunnafoniyaw dili u ma an ka Mali finitigilakaw kan état-major ka communiqué kɔnɔna na a bɛ population yɛrɛ kɔni encouragé kosɛbɛ k'an ka jateminɛw yɛrɛ kɔni cɛ an ka hakili to an yɛrɛ la wa a bɛ tila ka sinsin ka kukura ko min ye an ka Mali finitigilakaw olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka banbaciwale maaw nɔnɔ minɛ ale ni ka u bɔnɛ u ni na o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Mali jamana kɔnɔna na état-major kɔni bɛ laseli kɛ o y'a sɔrɔ ka kɔn o yɛrɛ kɔni ɲɛ min ye an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni olu kun ye laseli kɛ ko ye banbaciwale maaw dagasigiyɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni tiɲɛ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye an ka Mali finitigilakaw k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu cɛsirilen don ko wa sanga ani wagati u kɔni bɛ kɛ banbaciwale maaw kɛlɛli la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw fɛnɛ ka lakana sabati tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 9 san 2025 Keɲeba gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni u bolo da maa 6 kan maa minnu minɛ kuma yɛrɛ kɔni sefa wari miliyɔn 24 kun bɛ u bolo ale ni kɛlɛkɛminɛn caman a yɛlɛla k'a fɔ ko Keɲeba brigade territoriale de gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni bɛ u bolo da ni maa 6 ninnu kan wagati min na o y'a sɔrɔ u kɔni kun bɛ Keɲeba mara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko maa ninnu bɛ minɛ wagati min sefa wari miliyɔn 24 kun bɛ u bolo ale ni kɛlɛkɛminɛn caman an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi gendarmerie maaw olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni k'a dɔn ni maa ninnu sera ka ni ɲɔgɔnna warimugu in yɛrɛ kɔni bɔ yɔrɔ min ale n'a sɔrɔ maa ninnu yɛrɛ kɔni tɛ banbaciwale maa dɔw ye ka d'a kan u bɛ minɛ wagati maramafɛn caman fɛnɛ kun bɛ u bolo ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni bɛ sen na ni ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan don nataw la ni Keɲeba gendarmerie maaw ye kunnafoniya cari ni ko ɲɛ kan an bɛ segin ko kɔrɔ ni ka na o kunnafoniyaw da aw tulo kan tarata don septembre kalo tile 9 san 2025 nisɔndiya ale lafiya o kɔni kun bɛ Kuluba palais présidentiel yɛrɛ kɔni na yɔrɔ min na ɲɔgɔn ye dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ni an ka Mali polisi fila ye ɲɔgɔn ye kɛ
minnu kun minɛlen bɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛ kabini wagati tɛmɛnenw na. Sergent chef Abdraman Dambele ale ni sergent chef Boubacar Dabo ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni kun minɛlen don maa dɔw fɛ kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko nin yɛrɛ kɔni labilala don tɛmɛnenw na. An ka ni polisi fila ninnu kun minɛna août kalo tile 6 tɛmɛnen san 2025 sira kan min bɛ bɔ Tombouctou ka taa se Douentza région kɔnɔna na. Ko wa maa ninnu yɛrɛ kɔni sera ka labila ni an ka Mali fintigilakaw olu kɔni ka cɛsiri baara ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka service de renseignement maaw ka baarako ɲuman yɛrɛ kɔni o de kɛra sababu ye ni maa fila ninnu sera ka labila. An ka Mali ministre de la sécurité intérieure et de la protection civile ni o ye Daoud Hali Mohamedine ye. Ale kun bɛ nin ɲɔgɔn ye kɛrɛn yɛrɛ kɔni na a y'a ka wale ɲuman dɔ kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ma n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye. Wa a bɛ tila ka sinsin kan k'an ka Mali fintigilakaw olu kɔni ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman ko yɛrɛ de kɔni sera ka kɛ sababu ye ni maa ninnu fila sera ka labila ka sɔrɔ baasi foyi ma u sɔrɔ. An ka ministre de la sécurité intérieure ale kɔni bɛ sinsin kan a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni polisi fila ninnu ɲɔni olu ka bila ni ka taa u ka denbayaw yɛrɛ kɔni ka k'u bɛna bila an ka Mali furakɛlikɛlaw ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la psychologue. Maa caman y'a yira k'a fɔ k'an ka ni polisi fila minnu yɛrɛ kɔni kun minɛla ni olu bilala yɛrɛ kɔni k'u ka bilali yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ka maa minnu yɛrɛ kɔni minɛlen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka espoir d'olu ma k'a fɔ ko don n'a nataw la k'u fana bɛna labila an ka Mali fintigilakaw fɛ. Daoud Hali Mohamedine ale ka kumaw kɔnɔna na a bɛ sinsin kan kosɛbɛ komi an ka Mali fintigilakaw ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu cɛsirilen don kosɛbɛ banbaci wale maaw kɛlɛli kama. Ko banbaci wale maaw ka wale jugu ninnu yɛrɛ kɔni o tɛ ka fintigilakaw décourager tile kelen da kelen. Ko banbaci wale maaw ka wale jugu nin yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali fintigilakaw ka courage don u la ka dusu don u kɔnɔna na ni ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati ale ni ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta ye cogo min Mali jamana kɔnɔdenw n'u b'o lafɛn ka lakana fana bɛ se ka sabati. Min ye ministre de la sécurité intérieure yɛrɛ kɔni a bɛ hakilinajigi kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigi wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma minnu minɛ bɛ banbaci wale maaw bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ ko an ka Mali autorités bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa an ka finitigi minnu yɛrɛ kɔni minɛlen don banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni bolo ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o finitigi ninnu labila don n'a nataw la. Nin ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛra occasion ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni bolo n'u k'u ka condoléances kɛ ka ɲɛsin famille yɛrɛ kɔni ma minnu ka maaw yɛrɛ kɔni fagara banbaci wale maaw fɛ. Solidarité ci kan kɛra ni ka ɲɛsin o denbaya ninnu yɛrɛ kɔni ma minnu dusuma kasilen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan k'u ka maaw yɛrɛ kɔni fagara banbaci wale maa ninnu fɛ. An ka polisi fila nin yɛrɛ kɔni ka labilali kɛra sababu ye ni ka an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni la nisɔndiya kosɛbɛ. Polisi fila ninnu fana y'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyalen yɛrɛ kɔni don kosɛbɛ u ka labilali yɛrɛ kɔni na min ye an ka Mali autorités y'a yira k'a fɔ ko nin tɛna kɛ a laban yɛrɛ kɔni k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ an ka otage fɛn fɛn bɛ banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu yɛrɛ kɔni labila ka sɔrɔ baasi foyi yɛrɛ kɔni ma o sɔrɔ. Août kalo dɔgɔkun laban yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sanba minnu nana an ka Mali jamana kɔnɔna na o kɔnɔna na kɛ sababu ye ni ka na ni ji walankata caman ye wale min fana kɛra sababu ye ni maa minnu bɛ kɛnɛma ka d'a kan cɛnni yɛrɛ kɔni donna olu ka so la ka dɔ fara o maa ninnu hakɛya kan. Maa 20,296 olu de bɛ kɛnɛma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa maa 23 olu yɛrɛ de kɔni bɔnɛna o ni na. Ni bilan yɛrɛ kɔni fɔra an ka Mali comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ de kɔni fɛ u ka ɲɔgɔn ye laban in na ni o kɛra septembre kalo tile 4 tɛmɛnen san 2025. Ko août kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye san yɛrɛ kɔni o nana kosɛbɛ an ka Mali jamana fan caman na k'an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ san ba yɛrɛ kɔni nana olu fɛ yen nɔ ko san yɛrɛ kɔni hakɛya cayara kosɛbɛ ko kuma dɔw yɛrɛ kɔni na san ye hakɛya bɛ bɔ milimètre 100 la ni ka taa se fo milimètre 195 de ma. Ni hakɛya yɛrɛ kɔni fɔli bɔra an ka Mali météo maaw yɛrɛ kɔni ka prévision département maaw de ka yɔrɔ la. K'an ka jamana localité yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔni na ji hakɛya min yɛrɛ kɔni nana yen nɔ o bɛ bɔ milimètre 60 la ni ka taa se milimètre 95 yɛrɛ de kɔni ma août kalo laban wagati la. Ko ni ji hakɛya min yɛrɛ kɔni na localité dɔw la o kɛra sababu ye ni ka na ni ji walankata ye jamana localité dɔw fana na. Ko k'a daminɛ août kalo tile 25 la ni ka taa bila septembre kalo tile fɔlɔ la ni o bɛ bɛn dɔgɔkun kelen de ma. Ko ji walankata ka 4 yɛrɛ de kɔni yera an ka jamana localité dɔw la. Ko wa o dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min bɛ bɔ août kalo tile 25 la ni ka bila septembre kalo tile fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko so min yɛrɛ kɔni binna o ka ca ni so 156 ye. Ko septembre kalo tile 4 tɛmɛnen san 2025 o y'a sɔrɔ ji walankata ka 42 de yera kaba pɛrɛn jiginni ka 7 fana yera. Ko wale nin kɛra sababu ni ka maa dɔw bɔnɛ o ni na ni o bɛnna maa 23 ma ale ni ka maa dɔw jogin ni o fana bɛnna maa 24 ma. Ko wa so min yɛrɛ kɔni binna o ka ca ni so 1200 ye. Comité interministériel de gestion des
crise maaw yɛrɛ kɔni ka ni communiqué in kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko minan caman tiɲɛna wa tiɲɛni yɛrɛ kɔni donna kosɛbɛ dannikɛfɛnw na ko ji walankata yɛrɛ kɔni sababuya la dannikɛfɛn minnu yɛrɛ kɔni tiɲɛna o foro bonya yɛrɛ kɔni be hectare 800 ani 40 yɛrɛ kɔni bɔ ko bagan minnu yɛrɛ kɔni be pan ji tara ni olu mun ye o ka ca ni bagan 800 ni 75 ani 5 yɛrɛ kɔni min ye sagadenninw hale ni badenninw ye o min yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara ji fɛ o ka ca ni 470 ale ni 9 ye an ka comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko kabini samiya daminɛna fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko tiɲɛni yɛrɛ kɔni donna du minnu kunna o be du 2600 hale ni 21 bɔ ni o kɔni b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛnɛma o ka ca ni maa 20,290 ale ni 6 ye ko maa 20,290 ani 6 minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛnɛma ko hakɛya yɛrɛ kɔni na maa 10,830 o bɛɛ lajɛlen ye muso hale ni musomanin fitininw de ye hali n'a sɔrɔ ni sanba nin yɛrɛ kɔni tiɲɛni don an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔni na min ye Seko Jɛki yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni donna localité minnu na u t'u da se olu ma localité minnu fɛnɛ na ni maaw bɔnɛna u ni na k'o sababu bɔ ji walankata nin yɛrɛ kɔni na min ye Seko Jɛki o tɛ u da se o localité fɛnɛ ma ni kɔni an ka Mali gouvernement ma olu y'a yira k'a fɔ k'u wililen don k'u jɔ u sen fila kan u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa samiya ye tiɲɛni don maa minnu kunna ka dɛmɛ don olu ye o dɛmɛ don ko in yɛrɛ kɔni na u bɛ ka suma hale ni siyɔrɔw yɛrɛ kɔni di o maa ninnu ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali météo maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sanw bɛ ka continuer an ka jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na laɲini don jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la ka d'a kan min ye samiya yɛrɛ kɔni ye k'o ma ban Mali météo maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko min ye septembre kalo yɛrɛ kɔni k'o kɔnɔna na ko sanw nali yɛrɛ kɔni bɛna caya kosɛbɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko don tɛmɛnenw na maa marifɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni b'a lakodɔn ko ni maa marifɛntigi kofɔlen ninnu kun bɛ moto yɛrɛ de kɔni sanfɛ ko u kɔni nana binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin Maɲandawe village maaw ma ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Soni Alibɛri commune de kɔnɔna na n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gao région de kɔnɔna na ko maa marifɛntigi ninnu ye u ka binkani wale in kɛ sibiri tɛmɛnen de septembre kalo tile 7 san 2025 sufɛla fɛ k'u tilalen u ka binkani wale in yɛrɛ kɔni na u bolila ni village maa ninnu ka misi camanw ye sosilokaliw ka kɔrɔfɔla ko ɲani ni maa marifɛntigi ninnu ka n'u ka binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin Maɲandawe village maaw ma ko y'a sɔrɔ u taara village wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ka suyɛni kɛ o villagew fɛnɛ kɔnɔna na ɲani u kana se Maɲandawe village maaw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Maɲandawe sigibaa maaw yɛrɛ kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ wa o y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya min bɛ olu sigiyɔrɔ la k'o kɛn bɛ ne ka olu dusuma kasi ko yɛrɛ de kɔnɔ u bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma an ka autorités k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ne ka olu ka lakana sabati u ka villagew yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa marifɛntigi u kɔni nana Maɲandawe village kɔnɔna na k'u taara ni Maɲandawe maaw yɛrɛ kɔni ka misi caman ye sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Faransi jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen kun sigin bɛ ni k'a kɔnɔ cogo min tarata don septembre kalo tile 9 san 2025 min ye Emmanuel Macron n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa ale kɔni ye premier ministre kura sigi Faransi jamana kɔnɔna na Sébastien Lecornu ale de kɔni kɛra maa sugandilen Faransi jamana ɲɛmaa fɛ ne ka kɛ Faransi ka premier ministre an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Sébastien Lecornu a yirala k'a fɔ k'ale ti maa dogolen Faransi jamana kɔnɔna na ko ni maa kofɔlen wagati tɛmɛnenw la ale kun ye Faransi ka finitigiw ka ministre yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Emmanuel Macron a y'a sugandi ne ka kɛ jamana premier ministre an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sébastien Lecornu ni ale de ye maa kura sugandilen Emmanuel Macron fɛ ne ka kɛ Faransi ka premier ministre yɛrɛ kɔni k'ale bɛna na baara fɔlɔ min kɛ o de ye u ka jamana ka san 2026 budget ko ye fɔlɔ ka d'a kan min y'u ka jamana budget ko ye o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni premier ministre kɔrɔ ye ni o ye François Bayrou ale kɔni tagara ne ka bɔ premier ministre a la Faransi jamana kɔnɔna na ko san 8 kuntagala kɔnɔna na Emmanuel Macron ni ye ale premier ministre 7 de sigitɔ ye tan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni bila bɛn ne ka Sébastien Lecornu yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka d'a kan ni maa kofɔlen ale kan ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka gouvernement kura de sigi Faransi jamana kɔnɔna na n'o yɛrɛ kɔni banna a ka san 2026 budget ko a bɛ sɔrɔ ka i da se o ma ni o yɛrɛ de kɔni ko in bɛɛ lajɛlen gɛlɛma ye Faransi jamana kɔnɔna na Faransi ka ministre de l'intérieur kɔrɔ ni o ye Bruno Retailleau ye ale y'a yira k'a fɔ k'a kun ka k'a yɛrɛ kɔni jamana ka premier ministre kura yɛrɛ kɔni sugandi teliya la ka d'a kan ko jɔyɔrɔ lankolon bilalen kun man ka tɛ ka kɛ ɲani mouvement bloc tout maaw yɛrɛ kɔni ka ni baara in cɛ ni o kɛra kunu araba tɛmɛnen septembre kalo tile 10 san 2025 Faransi jamana kɔnɔna na hakilila jiginna tɛnɛ tɛmɛnen septembre kalo tile 8 san 2025 min ye François Bayrou ye ni ale de kun ye Faransi ka premier ministre kɔrɔ ye ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni vote de confiance dɔ ɲini o ka jamana assemblée nationale maaw yɛrɛ kɔni fɛ vote de confiance min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na premier ministre kɔrɔ ale kun bɛna n'a ka san 2026 budget plan yɛrɛ kɔni ka na a yira député yɛrɛ kɔni na ni député b'u ka danaya yɛrɛ kɔni d'a kan
a yɛlɛla k'a fɔ ko min ye Faransi ka député olu ma sɔn u ka danaya yɛrɛ kɔntan ni ka da François Bayrou kan. O de kɛra sababu ye ni ka nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka gouvernement dafiri. O ko hukumu de kɔnɔna la tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 9 san 2025 François Bayrou ale nana ka démission di Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni ma. Ko don kelen yɛrɛ kɔnɔna min fɛnɛ Emmanuel Macron ale kɔni ye premier ministre kura sugandi a ka jamana kɔnɔna na. Ni o maa yɛrɛ kɔni taara kɛ Sébastien Lecornu ni o maa kofɔlen kun ye Faransi ka finitigiw ka ministre kɔrɔ ye. Ni Emmanuel Macron n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ko don min ale yɛrɛ kɔni kelen ni ka premier ministre kura sugandi a ka jamana kɔnɔna na. O dugusajɛ ni o bɛnna arabadon ma septembre kalo tile 10 san 2025 wulikajɔba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Faransi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mouvement bloc tout hukumu kɔnɔna la. Faransi ka ministre de l'Intérieur yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔla ko ni wulikajɔ ko in yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la ko Faransi ka force de l'ordre maaw ye maa caman yɛrɛ de kɔni minɛ jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Ko maa 95 olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni nana Paris ni o ye Faransi faaba ye. Ko ni wulikajɔ baara yɛrɛ kɔni na Faransi ale ye finitigi minnu yɛrɛ kɔni wuli k'u jɔ sen kan walasa ka se ka taa jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na. Ko finitigi yɛrɛ kɔni ye maa 80,000 Paris mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na polisiw ka préfecture maaw yɛrɛ kɔni olu ye laseli kɛ Faransi sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 8 ka sanga ni miniti 30 yɛrɛ kɔni wagati ye. Ko wagati yɛrɛ kɔni na olu ye maa minnu minɛ Paris kɔnɔna na o bɛ maa 75 yɛrɛ de kɔni bɔ. O bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabɔra o maa ninnu ka siratigɛ de la. Ko wa o maa minɛlen yɛrɛ kɔni na dɔw fɛnɛ kun ye fɛɛrɛ latigɛ k'u bɛna na boulevard yɛrɛ kɔni tigɛ o ko hukumu de kɔnɔna la min ye Faransi ka force de l'ordre maaw ye o ye nin maa ninnu minɛnen ka u datugu. Ko o ko jaabi yɛrɛ kɔni na Faransi ka autorité maaw olu ye gendarme ale ni polisi 6,000 yɛrɛ de kɔni wele k'u jɔ sen fila kan ka olu bila ka taa Paris fantan a naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka nin yɔrɔ lakana sabati cogo min maa ninnu kana na se ka siratigɛ ninnu kɛ. Ko min ye Faransi ka pompier maaw yɛrɛ kɔni olu nana wagati caman yɛrɛ kɔni Paris kɔnɔna na walasa ka se ka na tasuma dɔw yɛrɛ kɔni faga minnu kun bɛ Bagnolet ale ni Montreuil daw yɛrɛ kɔni na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hali n'a sɔrɔ Faransi autorité maaw bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka nin mouvement bloc tout yɛrɛ kɔni dabila a yɛrɛla k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni ɲɛ ka jugu kosɛbɛ Faransi ka d'a kan o n'a taw ma se ka jamana kɔnɔdenw balini ka bɔ k'u ka nin wulikajɔ in yɛrɛ kɔni kɛ. Jakumata dɔw yɛrɛ kɔni bɛ carila an ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ni olu ye i b'a ye k'a fɔ Faransi ka sifinnakaw kɔni kɛmɛ ni ka u ɲɛraw datugu o bɛ ka siraw yɛrɛ kɔni tigɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ko ka fɛn bɛɛ de bloquer Faransi jamana kɔnɔna na. Ni ko in bɛɛ lajɛlen laɲini kɔni ye ko kelen de ni o de ye ko min ye Emmanuel Macron ko ka taga ni ka bɔ Faransi jamana ɲɛmaaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la. Wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.